sɔgɔma foli an b'o di an lamɛnbaga cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ Bamakɔ an n'a lamini Mali kɔnɔ a mana kɛ diɲɛ fan fɛ k'ale ka fɔ sɔgɔma ko radio Mandi la n'o radio fréquence 93.8 kunnafoni a golima a sɔlima bɛ di maa min fɛ Yusu Kole Yusufa Keriba Samakɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru Awo Tarawele nɛgɛ kanɲɛ 7 ka taa bila kanɲɛ 8 tɛnɛ nɛgɛsa gosi sibiri kunnafoni a ti kɛ basi ko a na bɛ dɛsɛ Keriba Isufa i ni sɔgɔma a b'a ni sɔgɔma k'olu baasi tɛ an bɛ Ala fo ka barika da kosɛbɛ bi jumadonya ba in na awɔ septembre kalo tile 17 san 2021 ka bɛɛ lajɛlen wala ɲɔgɔn na ka bɛɛ bisimila kosɛbɛ kunnafoni kɛnɛ an y'a sɔrɔ ko dugubila ka fisa ni ladalawuli ye halisa radio fréquence ale de kunkan don kɛn yɛrɛ radio sabanan min n'a sigira Mali kɔnɔ 93 murumuru seki sini ɲɛsigi ani ɲɛtaga radio o de don koyi kosɛbɛ siga t'a la radio fréquence 93.8 Keriba fasiridi sɛbɛnw ye min dama an ye minnu ye an ka jabaraninw sanfɛ kunnafoni n'a nasira an yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛra minnu seere yan'an ka maa welele bi sɔgɔmada in na ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ Monsieur le maire Lamine Dambele yan'ale ka kɛnɛ sɔrɔ ninnu ye kunnafoni ye an bɛna an da don minnu na ka walawala dɔɔni lemanaw k'u ka tata sɔrɔ a kɔnɔ badabada Keriba an ti don abada n'an ma dugawu k'an ka jamanaba in ye Maliba in Ala ka jamana in sutura Ala ka jamana in bɔ a juguw bolo ni sago jugu sago Ala ka jamana in kɛ yɛlɛwolo sago ye koyi jamana in Ala ka kɛ danbetigiw sago ye jamana in Ala ka kɛ maliyɛn minnu ko Mali anw ka jamanaba Mali a bɛ minnu sɔn kun na a b'u dusukun na a b'u hakili la u bɛ wuli la u bɛ dana ye Ala ka k'olu sa yarabiyama o kɔni nafolojugu dunbagaw olu tɛ dɛ ayi Mali fɛrɛkɛ ka ɲagami ka dafiri olu ko tɛ dɛ olu ko tɛ minnu ko u sɔn kun na ko Mali kosɛbɛ Ala ka k'olu sago amina Ala ka kɛ jugu amin ni sago jugu sago Ala k'an sama ka bɔ dingɛ kɔnɔ dingɛ min ni ale masa Ala taala a kɛlɛ nin ba dɔn an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ cogo kosɛbɛ an ye fɛrɛ bɛɛ kɛ ka ɲɛɲini bɛɛ kɛ ci kelen an ka jamana kosɛbɛ o kɛra juma kelen kɛra an ka jamana in kɔnɔ o kɛra Mali bɛɛ donna misiri kɔnɔ ka dugawu kɛ an ka jamana in kosɛbɛ o fɔlɔ de Keriba ko jigi min b'an na bi o de masaba Ala ye a se b'ale de sutura bi fɛnɛ a ka da an ka jamana in kan Ala k'o kɛ a ka Alaya yɛrɛ kama yarabiyama juma donba in barika an bɛ dugawu kɛ banabaatɔw ye Ala ka banaw ban yarabiyama ko baji bafila bɛ yen a fara man kɛnɛ Ala ka bana ninnu bɛɛ ban amina ka kɛnɛ di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ba Awo Tarawele i bɛ fiɲɛ bɔ a senkɔrɔ a bi taa ka na Keriba Samakɛ Isufu ka co parce que déjà mɔgɔ ɲɛfɔlɔ sɔgɔmada in na l'observatoire a ka bi bɔli parce que sɛbɛnba o de Usman Moriba ye koyi Moriba a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko an bɛ yɔrɔ min na i ko bi min ye i k'a dɔn k'a fɔ ex-CNSP n'o ye Asimi Goyita ye wa colonel k'u y'u yɛrɛ bɔ koyi u y'u yɛrɛ bɔ ni mun ye la loi d'amnistie a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye kunun ko n'o bɛ bɛn septembre kalo ale tile 10 a ko min ye SP n'an ko ma colonel Asimi Goyita a n'a nɔfɛmaw minnu ye dankari El Hadji Ibrahima Boubacar Keïta ka fanga la Keriba Samakɛ n'o kɛra ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ utu kalo tile 18 san 2020 Keriba a ko i k'a dɔn k'a fɔ olu maa kelen ninnu minnu nana ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ Bandaw de transition Bandaw a n'a ka premier ministre Muktar Wan awa kan olu fana ka commune k'u la n'o bɛnna i k'a dɔn k'a fɔ mɛ kalo tile 20 ani san 21 Keriba k'u ye kosɛbɛ Keriba Samakɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ uti kalo tile 10 ani san 20 ani san 20 fo ka na se bi ma n'o ye kunun kofɔta ye a ko nin colonel ninnu ko ayiwa ko basi kun t'u ka kow la koyi sabula n'i ye waleya kɛ waleya min jamana sariya y'a condamné sariya salakisɛ y'a sɔsɔ Keriba ko ni yafama k'i ma Keriba k'i ni hɛrɛ ma ban dɛ
elonage ako ni ikalo ka fo ni ko ni ko fo tan ni adi mun ko ta ana mo maw kelba ako ikalo ka fo kunu ni ikalo ka fo CNT aku ya wuli ka to bolo da koy sara kilen ni nane betta ka fo jamana ya farauma ayo wala ya minke an jena naye abena jamana do ma ako wala ya ka sara kunu koy wala ya tara tukuti ako ni asakalaje ni CNT kelba ako ikalo ka fo bakono ako ma bikononto ani kononto ko ya ashena bolo kononta kafo ya bagara o magoy mafla kelba ko o maso ako mafla wore kelba ko ma ya kale kato ben 19 wa c'est kelba ako ni ya sakalaje ako ba yirabbi kafo asini ko ta amama zumau aku bisa ka fiin man sama malin ni fiya borani fiya duma aku no sama koy sabula ko jafile asmuka kangono ni wati na koy ni elaji bura mogal ke takka fama ni nani na ikalo ka fo démocratiquement kelba ko fanga jafi kala ki sigite ikna fo foy mage kelba ko o jos me ikalo ka fo ni ko na ko vota ni na koy amu un no fo maw akobbi ni ikalo ka fo CNT noba anablo makko kelba kuye aywa ikalo ka fo liberté tout ça du ko diru mabbe ko sore sabula wala minke kelba ko wala ko aywa ikalo ka fo kuyu ko ako ni ngaki CNT wi wele sodo mama sodo manja bala sobe ko mama wala sobe ko sebe okay anya sama ni ka bo lo so ko akabi boli ko so mo ba an fo bay anita isifa amodo kuna fondi ke kana kono ni kuna fondi ni kuna fondi ni ale bora coordination des mouvements de l'Azawada o ya ira ka foko olu koni ya me ka ira ka foko Mali gouvernement ko ani irisiu ka jerejakulu dobe no ko olu de na obulo di nyogoma mercenaire kunda wala sa olu ka lakanan tigla mo do kana Mali kono ya Azawadu ya kanteke da ko ira Malian na koyi aya yira ka foko ni olu ye jakulu mi namba wele ko coordination des mouvements de l'Azawad ni oye semaye isufa ulu kanteke da ida yira ka fo ko amedum ne ko bi ibo ulu ko ni kuma ime ya me bololo de sanfé o mame kuma o mame bakuru ka foko u dalendo ala na ya me ni nga ko fuka wuli ki ujo ko uteni ko infe ko olu ku ya convener ka sababu ke ko ka mercenaire ko lu taka bo jamana wala jango irisila ka fe kana nulu malba kono ya ko ulu koni ko atebe uma bi ati be uma sini ko ube min fo faso de unye ko na kun fote nuna anga faso ba in kona no ko ka sababu ke ko mko be ka una kun ke minye ko na kun te oyere ko Azawad sema koni ba yira ka foko una kun yedro kana anga nyema banu kono ulula kana kono te ko nunu tise kana fo nyanyini nyesro anga jamana in kona ya ka tro bengan jonjon babe uluma ta koyi isuba ya yira ka fo ko liga minini malian fe kenga na anga nyemo ko fe we ka yira ka foko uka wakli tu population na folo faso don yere la ko la kana mini ukanga bamba ukanga nyini sira wala fe mini sira te kelenye ko madama dama mun kera jamana in kono ya no ni wakati janu nun kono ko faso don man nyina ko me ko nu na ko na ni mercenaire ye ko ulu fana ba yira faso don na ka ko mercenaire ko na kun wera mbe ula ko we anga nyema ula kana ni ko non te ko ma fa bu ka ke jamana tema terom na ko na kun ti se ka ke oye wo kun na kun te oye koi ko Azawadu ka la seli o de ni bi ko nyasi anga nyema ma ani ka da nyema klokan weni fatri ya ka kun go koi tabam kalo klita an woro tam basla ani samwa ani kelin ko nyema ba le de bolo da ka no ka porte parole na le to ko Mohamed El Mahoud Aramdan Fatri anya bo bomada nesi ale kono kololo sanfé isuba ko se bari malaw ko se be olu ni France bolo ti nyoko bolo awo France fana ka mene tu ko se be olu bolo la se be na wi mais ha bolo mabla la gansan ko se be France ka mercenaire de ye jadi ju
Famanati wale maaw Sikatola ka mercenaires u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo olu de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ Faransi nana waati min ni bɛɛ wulila k'u denw tɔgɔ da François Hollande la walayi a kɛra ka jamana in ka rébellion gosi ka bɔ a tɔgɔ di jamana fan dɔ fɛ k'i t'i daga Kigali kɔnɔ kosɛbɛ u bɛ mun yira k'an ka sigi ka fɔ kɛ sisan aw dun b'a dɔn jamana kelen bin de kɛra jamana kan kosɛbɛ maa da k'a kan tigɛ ayi an tɛ kɛ mane tɛ se ka muso kɔnɔma da k'a kɔnɔ fara an ka jagɛlɛya ma so ayi mane tɛ se ka denmisɛnninw kɛ ɲɔgɔn kan ka tasuma bulu la ka bagan an ka jamana ka indépendance an y'a ɲini mun kama bagan mara kosɛbɛ an y'a ɲini mun kama sɛnɛ an y'a ɲini mun kama jago maliyɛn ka maliyɛn ɲɔgɔn bali ka taa jago kɛ ka maliyɛn ɲɔgɔn bali ka taa mɔni kɛ ka maliyɛn ɲɔgɔn bali ka taa sɛnɛ kɛ ka maliyɛn ɲɔgɔn bali ka bagan mara o tɛ maliyɛn ye ayi kosɛbɛ an tɛ balo jeni an tɛ bɛgan jeni n'i y'o ye ko fɛn wɛrɛ bɛ nɔnɔ la min tɛ finman min bɛ nɔnɔ la kosɛbɛ o t'a ye fɛn wɛrɛ de b'an jɛ kosɛbɛ o fɛn wɛrɛ ninnu olu tɛ dɔwɛrɛ ye mercenaires olu don bi n'i y'a fɔra ko mercenaire bɛna mercenaire kɛlɛ sema n'a ma ɲa k'e y'i bolo bila sɛbɛn na k'e ta ye Mali ko ye e kan ka tugu Mali kɔ de siga t'o la Mali autorité mana fɔ cogo ko Mali bɛ se ka bɔ nɔgɔ la e kan ka tugu sabula an bɛɛ ye kelen ye merci olu ma tugu u fana ka patron ko sa kosɛbɛ n'o ye parti sabula de b'a kuma tɛmɛ na fo bi Sinawu Europe Amérique ɲɔgɔn na an bɛna emu tigɛ a y'a fɔ parce que sɛbɛn an bɛ to a kɔnɔ membres de la tribune libre a ka bɔli parce que sɛbɛn olu de ye Ba Traoré Traoré kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Kiriba an bɛ yɔrɔ min na i ko bi a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ waleya tɛmɛnenw ye an ka jamanaw kɔnɔ farafinna Afrique de l'Ouest la a ko kɛra waleya ye minnu kɛra i ka dɔn k'a fɔ san 1990 70 fo ka taa bila 80 ma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ farafinna a ko min ye coup d'état ye k'o de kun ka ca an ka jamanaw kɔnɔ kosɛbɛ Kiriba ko yala ayiwa maa minnu taara kalanw kɛ bi ayiwa ni jɔyɔrɔbaw b'u bolo ayiwa militaire kunnafonilen minnu taara ayiwa o fangaba ninnu kalan bi ka segin ka na minnu kan ka na i ka dɔn k'a fɔ terroristes ni jatigɛ walew kɛlɛ Kiriba k'u ni hakilina kura de nana ayiwa i ka dɔn k'a fɔ farafinna b'u kan tuguni wa n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ nin hakilina kura ninnu ayiwa ko coup d'état k'a bɛ ka segin ka na farafinna ayiwa kelen tugun koyi a ko bi fɛn min i ka dɔn k'a fɔ maa hakili bɛ jigin bi ayiwa i ka dɔn k'a fɔ 1970 1980 1990 Kiriba ko maa hakili bɛ ka jigin o la bi kosɛbɛ koyi sabula n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ coup d'état ye a ko bɛ ka ayiwa i ka dɔn k'a fɔ warankata an ka farafin jamanaw kan kosɛbɛ koyi min ye Afrique de l'Ouest ye a ko a bɛ waati jan bɔ min ye démocratie ye o tun nana san 30 ayiwa i ka dɔn k'a fɔ 1990 farafinna bilakun kan n'o y'an ka Afrique de l'Ouest ye ka na ye bi o démocratie o bɛ ka don galama la maaw bolo maa minnu n'olu kan ka développement ka kɔkɔrɔma don ko sɛbɛ koyi n'o ye ayiwa ay to la grande nièce o tɛ guloma tile sabaw la a ko bi yala min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ an ka démocratie ye n'an b'a f'u ma ko an ka parti politique ɲɛmaw ayiwa ko Kiriba ko yala ko olu dɛsɛra de wa ɲininkali tɔmi olu de dɛsɛra bi ayiwa ni la grande nièce ale bɛ k'i sen don ayiwa i ka dɔn k'a fɔ fanga la bi aw ka fanga tarangi ayiwa k'i ɲɛ ta k'a lajɛ a ko min ye an ka Maliba ye a ko ni colonel Assimi Goïta a n'a ɲɔgɔnnaw o ye wale min kɛ yan a ko o ɲɔgɔnna degera i ka dɔn k'a fɔ Tchad koyi N'Djamena a ko min ye Idriss Déby a denkɛ ye ayiwa k'a ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Idriss Déby ale fatulen bolo kɔ a ye ayiwa coup d'état
kosɛbɛ ko mɔgɔ min ko bi a ko min ye lajɛ n'o ye lajɛ kulaki a ko Mahamadu Dunbuya colonel major kiriba ko fana yɛlɛma bolo da ngoyi a ko nin bagi min ye nin waleya min ye kiriba a ko o kuma la ko a ɲɔ ɲalen don wa yala an ka golo masinen ta ba minnu n'olu taara kalan kɛ ka na banbaci walima u kɛlɛ ka jamanadenw hakili sigi ka jamanadenw ayiwaki a ko ma don kiriba ko olu ni hakilila kura ni jiginnen don farafinna kɔnɔ bi wa ɲininkali kosɛbɛ kosɛbɛ Malima a ko ni hasa kala ɲɛ kiriba a ko nin waleya min ye nin ye a ko n'i y'a lajɛ a ko bɔra ayiwa i kalo ka fɔ minnu ye i kalo ka fɔ jamana marabaw ye n'olu ye olu nana ayiwa jamana marali kama i kalo ka fɔ jamanadenw yɛrɛ ka hakilina kosɔn n'an k'u ma a ko les démocrates kiriba ko ɲa la ko olu de dɛsɛra wa walima ayiwa olu y'u taabolo de fali a ko siga t'a la koyi min ye ayiwa CEDEAO ye kiriba fana kɛ ko ka wuli ka jɔ a ko n'i y'a ta kalan ye ko sa mana kɛ jamana o jamana la CEDEAO a bɛ sanction ni ayiwa i kalo ka fɔ ko nation minnu bila kiriba ko tɛ kɛ sababu ye ka nin ko in ban koyi jamanadenw yɛrɛ hakilina kiriba ko de b'a ko ban a bɛ se ka ban cogo di kiriba Fabrice Selema n'o ye Ba Traoré ye a ko n'i y'a ta kalan ye min ye ayiwa i kalo ka fɔ coup d'état constitutionnel ye kiriba jamanadenw bolo bila sira minnu na minnu ma an ni ɲɔgɔn cɛ ka fɔ e ka dan manda 2 ma kiriba n'i nana tɛmɛ o kan diɲɛ ɲɛna ka tɛmɛ o kan CEDEAO ɲɛna ka tɛmɛ o kan ONU ɲɛna kiriba ka jamanadenw bolo sɔgɔnin ka da u kɔ ka 3e mandat ɲini fo ka taa se ayiwa 4e mandat ma kiriba Samake a ko tɛ position dɔ ye wa o ka jugu olu ma dabila kiriba ko yala i ka ka fɔ fanga dankali fanga la farafinna kɔnɔ ko na se ka ban wa Fabricimina ko a ko n'i y'a ta kala kɛ min ye i ka ka fɔ Faransi a n'a mazamaw ye dɛmɛ ani dɛmɛ sira kan kiriba olu ka wuli ka jɔ kiriba k'i ka ka fɔ ko fanfila ko le koyi a ko min ye Faransi ye a ko min ye i ka ka fɔ an ka jamana Maliba ye ani Laginɛ olu kulisaw bɛ kɔnɔni cogo min na ko Faransi y'a bolo ja awa k'a yɛrɛkɛ ka bɛn Mahamadu Dibi Itno n'o ye Elise Deme kiriba o ye kulisa min kɛ fa Salimoro kɔ a k'u y'u bolo ja ni ko o makɔnɔ koyi a ko n'i y'a ta ka lajɛ a ko kɔlɔlɔ minnu bɛ nin na i ka ka fɔ maa minnu n'o ye an marabakɔrɔw n'o ye Faransi ye awa ko fana bɛ i ka ka fɔ tɔmɔtɔmɔli kɛ awa jamana ni ɲɔgɔn cɛ koyi jamana min n'a ka sɔrɔ bɛ yen jamana min n'a ni o maaw bɛnnen don kelen na jeliba ni a ko sugu kɛra ye ni ka na fɔ Côte d'Ivoire n'a ɲɔgɔnna ani Côte d'Ivoire n'a ɲɔgɔnnaw jeliba ko olu tɛmɛcogo ani Mali ta tilacogo ani Guinée ta tilacogo o ni Mali ta o tɛ kelen n'a kɛra Côte d'Ivoire o ni Mali ta o tɛ kelen n'a kɛra Guinée o ni Mali de ye kelen olu bolo ja awɔ a koliba a ko nin bɛɛ lajɛlen de ye fɛ min b'a jira k'a fɔ ayiwa hali an marabagakɔrɔw kiriba k'olu fana bɛ fili la koyi olu fana bɛ fili la kiriba minɛ Isufa a ko a ko ninnu ye leçon ye leçon minnu ni farafinna kan ka a lajɛ bi ayiwa an nana segin nin na a ɲɔgɔnna walew kan koyi sabula min ye ayiwa ka an marabagakɔrɔw ye n'o ye Faransi n'a mazamaw ye ka taa se angilɛw ma kiriba ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka yɛlɛ an ma de koyi ka to ka ayiwa a ɲagami ka fila an senkɔrɔ an b'i ko ala k'an kisi koyi fɔlɔ n'a fili la o kɔni kosɛbɛ an y'a sama ni ka bɔ laturu libre a ka bolo la ko wari b'an ka foli b'a ye Isufa investigateur ale ka bi bɔlen a bɛ n bolo kɔrɔ a taara min ye conseil malien des transporteurs olu ka bunakun kan ko ye o y'a yira k'a fɔ ko olu ye bɔli kɛ tile 2 ɲina ka kunnafoni di kɛ kunnafoni di min ni u y'a yira k'a fɔ ko olu bɛna baarabila kɛ ni o ye grève ye ko ye ka sababuya kɛ olu kantigɛ da yira ka yira k'a fɔ ko waleya dɔ bɛ n'o ma kɛ ko olu bɛ taa grève la u y'a yira k'a fɔ Isufa u ka ɲɛmaba ale da kɔnɔ kuma yɛrɛ de ye nin ye ko ye n'ale tɔgɔ ye ko Yusufu Traoré ko ale y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko yɛlɛma fɛn fɛn bɛ ka don u ka baara tagabolo kɔnɔna la ko a bɛɛ ni
a bɛɛ kan kan fasiri y'a yira k'a fɔ cogo min na ko sɛbɛn dɔ bɛ u ka bunakun kan ye u ka baara tagabolo kɔnɔ n'u b'u wele ko bulletin de chargement donc o bulletin de chargement n'u b'ale wele ko bulletin de chargement du conseil malien des transporteurs routiers ko o ye papier u bolo papier min ale bɛ san a bɛ daminɛ dasi 1000 na ka taa bila fɔ 2000 la nka o bɛ bɔ yɔrɔ ni yɔrɔ de la yɔrɔ dɔw ta ye 1000 yɔrɔ dɔw ta ye 2000 ye nin wari o de bɛ ka minɛ transporteur la sana ani wagati kabini san 2000 ani san 18 ka taa o la kana bila ko wari a bɛ ka minɛ transporteur la isufa u y'a yira k'a fɔ fasiri kɔnɔ ko ministre de tutelle n'o y'u ka ministre ye ko ale delila ka lettre dɔ bɔ lettre min ale bɔra novembre kalo tile 30 san 2000 ani san 18 ka yira k'a fɔ ko nin sɛbɛn in ko a man kan ka lawaleya k'a man kan ka labaara ko k'a baara jɔ ka ta o don na ka bila bila isufa nin 1000 ni 2000 in ko a bɛ ka minɛ transporteur la ko ye ko ni dun y'a jate minɛ ka ta o don na ka bila bila ɲɛma kelen min bɛ yen nɔ ni o tɔgɔ ye ko Yusufu Traoré ko ale kɔni y'a conférence dɔ kɛ kɔsan in na n'o ye lajɛba ye a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko u bɛ k'a fɔ ko sɛbɛn in ko a man kan ko sɛbɛn in ko a kan kan a kan kan ka labaara ni dun ye ministre ka lettre ta k'a lajɛ a kɔrɔ k'a fɔ ko a kɔnnen don fasiri y'a yira k'a fɔ ko yala ko ɲɔgɔn sɔsɔ tɛ ninnu ka baara kɔnɔ wa ɲɔgɔn sɔsɔ dun b'u ka baara kɔnɔ ko ye ka sababu kɛ ministre kunturu a wagati maa min tun bɛ ministre la o tun b'ale wele ko Zumana Mori Kulibali ale de tun ye ministre ye a wagati wa ale de ye nin sɛbɛn in bɔ fɛnɛ k'a bolonɔ bila la k'a fɔ ko sɛbɛn in ko k'a labaarali jɔ n'a k'a ta o don na k'a bila bila ni o sɛbɛn kelen ni o bɛ ka labaara wariw bɛ ka minɛ mɔgɔw la cogo min na o bɛ ka minɛ mɔgɔw la ten ko min ye transporteur ye sa u farala ɲɔgɔn kan ka yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'u tɛ se ka to nin ko in kɔnɔ ten ka sababu kɛ ko nin ye yuruguyugu yɛrɛ waleya fɔlɔ dɔ ye ko ye nin dabila n t'a dabila e bɛ ka nafolo minɛ mɔgɔw la halisa poste de contrôle bɛ yen seereyaw bɛ yen a bɛ ka minɛ ni a bɛ ka minɛ sɛbɛn bɛ ka di mɔgɔw ma nafolo yɛrɛ bɛ taalen yɔrɔ min na k'u tɛ o yɔrɔ dɔn n'i y'a jateminɛ k'a ta san 2000 ani san 18 na fo ka n'a bila bila ko frontière kunda ani poste de contrôle kunda ko n'i y'a jateminɛ ko nafolo caman ye nin ye dɛ isufa min ye transporteur u ka ɲɛmaaba ye sa u ka jɛkuluba min b'o o jɛkulu wele ko Sinacor u kɔni u ye wulikajɔ kɛ ka yira k'a fɔ ko nin baara in ko k'a jɔ o mana na bɔ yen sa ko tiɲɛ la ko trop c'est trop ko damatɛmɛ wale ko o kɛra ko ye an bɛ don min na ko bi olu bɛ min yɛrɛ fɛnɛ nɔfɛ ko min ye u ka ɲɛma ye ko k'a wuli ka bɔ yen ko ye ko k'a bɔ u ka ɲɛmaya la ɲɛma kura o ka sigi ko ni gɛlɛya bɛ n kɛ ɲɛma kura sigi la ko u ka maa sigi min bɛ se ka labɛn kɛ walasa u bɛ taa élection na ɲɛma kura olu ka sigi ko n'o tɛ ko olu kɔni ye grève bolo da dɛ grève mun ni u bɛna daminɛ nin kalo in tile 23 ka taa bila tile 25 la septembre kalo in kɔni wa u ye lettre u y'a lettre bila ka ban ministre ale ka tabali kan septembre kalo tile 7 tɛmɛnen in kɔrɔ ko ye k'olu kɔni bɛ min ɲini u k'olu ka baara bɛɛ jɔ pewu u k'u ka bureau yɛrɛ jɔ ka président ka baara la jɔ u ka président a ka gɛn ka bɔ yen u t'a fɛ u k'a wele ka taa bɔgɔ jeninen kan a ye tiɲɛni min kɛ a ka taa o jaabi o hukumu kɔnɔna la sa olu fana bɛ min ɲini an ka transition ɲɛmaaw fɛ k'u b'u wele dɛ k'u b'u wele u welelen don nin ko kan ka sababu kɛ ni baara n'olu y'u ka baara jɔ transporteur mana n'u ka baara jɔ ko a bɛ kɛ kɔlɔlɔba ye fasoba in ma olu t'a fɛ o kɔlɔlɔ ka kɛ k'o la ko yanni a ka se o ma ko kelen ka fisa bele ye ko ɲɛmɔgɔ ka wuli k'u jɔ u ka fɛɛrɛ kɛ ni olu ka se MTR ɲɛma ye u ka tɛgɛ da kɛ a kan k'a ka baara lajɔ Fasiri DT Konate ale ka laseli don ka bɔ investigateur ka bi bɔlen kɔnɔ kiriba yanni u k'a gɛn n bɛ réalisateur général Thiam o kɔni a tɛ dabila a tɛ dabila depuis Zumana Mori ka waati ɲagamini kɛra ninnu u ye minnu dilan k'a bila yen kosɛbɛ n'u b'a ta u sen n'u bolo bɛɛ la ko k'a lajɔ bi a ka ɲɛɲini k'a dilan ka ɲa bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ cogo min a ti jɔ kosɛbɛ mɛ f'i ka ci o kɔni o ka ɲi o kɔni ale bɛ taa fɛsɛfɛsɛ aw yɛrɛ ko ten ko i sɔmina ko min na o sɔmin bɛ ko conseil malien des chargeurs a ko des transporteurs conseil malien des transporteurs a ko libara do kosɛbɛ kosɛbɛ ciw ma taw lajɛ u ka taa k'a ɲɛfɔ an ye kosɛbɛ fɛn bɛ mun kɛ Isufa ni yɛlɛma min to a kɔnɔ
lɔsɔrɔtɔ a ka don bɔli parce que vraiment Ousmane Moriba a y'a yira kala jɛ a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ Faransi na a nɔfɛmaw ye Keriba a ko wale n'a taara anw ka jamana bolo Keriba n'a ma taa o jinin fɛ a k'u labɔ ni ko kura wɛrɛ ye ni ka ayiwa mana da ayiwa jamanadenw ɲɛ la koyi a ko nin ye mana kura jumɛn ye n'o bɔra Faransi yɔrɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko depuis a bɛ waati bɛɛ bi n'a fɔra a ko an ka jamana marabaaw n'o ye Assimi Goïta a n'a nɔfɛmaw ye a ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ min ye Mali ka ministre de la défense ye Keriba Sadio Kamara a ko a ye tile kɔnɔntɔn caman kɛ Irisi jamana kan awa ko jaabi min bɔr'o la awa a fɔra sa a ma fɔ a k'i kan da la k'a fɔ min ye an ka jamana autorités ye Keriba ko bolodi ɲɔgɔnma dɔ b'u ni Irisilaka dɔw cɛ Irisilaka minnu n'a bɛ f'u ma ko Wagner Keriba Samake a ko olu dagaba wuli a ko wulila Faransi a n'a nɔfɛmaw de bolo koyi ka bɔ ka yuruku ka a walakata diɲɛ k'a dɔn a ko a bɔra Faransi yɛrɛ de yɔrɔ koyi hakilina jumɛn nana n'o ye bi Faransi ka bɔ ni a ye awa fɛn min n'a ma lajɛya fɔlɔ fɛn min ni a kumakanw ma a sɛbɛn k'a ban fɛn min n'a kɛwalew ma kɛ k'a ban Keriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Faransi ye awa accord minnu n'a tɛmɛna ale ni Elhaji Ibrahima Boubacar ka fangaw cɛ Keriba k'a ma a da ma don ninnu na k'o walawala diɲɛ ma k'a nɔ tan koyi bi jamana min ni degun b'a kan san kɔnɔntɔn jamana min ni degun b'a kan san kɔnɔntɔn Faransi ale yɛrɛ bɛ yan nɔ a n'a nɔfɛmaw ni dɛmɛbagaw jɔn bɛ n'a segu kɛ koyi Keriba Samake ko bi a ko min ye Faransi ye wala dɛsɛ de kan b'a da wa sabula ale yɛrɛ de y'a da fɔ a y'a mankanci kɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen jabarani sugu bɛɛ kan awa k'olu b'u ka minɛnw cɛ ka bɔ Mali la ani maa ma bila ɲɔgɔn na koyi barikani k'a b'a ci bɔgɔbɔgɔ ni ka a wɛrɛ k'a don awa sakuba kɔrɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɔrɔlankolon minnu bɛna to o ye Keriba ko olu baara bɛna kɛ cogo di o kosɔn jamana autorités a b'a fɔ k'a kɛra sa i k'a dɔn k'a fɔ u ka hakili jagabɔw la u b'a fɛ k'u bolo di Irisilakaw ma koyi Irisilakaw fɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ jamana autorités yɛrɛ u b'olu lakana koyi a ko a ma daminɛ anw fɛ yan nɔ jamana caman bɛ yen bi hali tubabu jamanaw a ko Wagner a cɛbaw a ko u bɛ olu maaw lakana koyi Keriba Samake jamana yɛrɛ ɲɛmaaw lakanali autorités lakanali fo ka taa se jamana yɛrɛ fantan naani lakanali ma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa bɛ se k'a fɔ bi i ni société ayiwa privée aw na se k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ Keriba Samake ko o usage kɔnɔna la min ye Faransi ye kɔnɔnafili ani yɛlɛyɛlɛ kosɔn Keriba k'u wulila tuguni ayiwa propagande la koyi a k'olu ye dankari Mali ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ banbagaci wale maaba dɔ la koyi Keriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ hali n'a sɔrɔ o kɛra k'i b'a sɔrɔ a kɛra o ada kosɛbɛ olu ka mɔgɔ tɛ yen ne ma ko mɔgɔ tɛ yen wa barika n'o tɛ k'a ka minɛnw jɛ kosɛbɛ kosɛbɛ wa maa tɛ yen k'a fɔ ko i bɛ taa nin yɔrɔ ɲɛɲini fo k'o t'o fa a ko cɛ t'a la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko propagande mun ye ko kalan n'a ye sa ni ka yira jamanadenw la k'a fɔ olu b'u ka baara la koyi Faransi a t'a fɛ ka sa wa a tali kuma yɛrɛ o kuma tɛ fɔ a ye tuguni koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Faransi a bɔra ni waleya jumɛn ye k'a fɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ Abdul Walid El Sahraoui n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ EIGM o ɲɛma ye Keriba k'olu ye dankari o la jamana kɔrɔyan fan fɛ n'u ka barikani ye Keriba Samake ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko nin fɔ waati awa ani ayiwa Irisiw ka nali Keriba k'olu bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira lɔ ɲininkali bɛ yen kosɛbɛ ka diɲɛ bɛ inondé o la olu b'u ka baara la u ye Mali banbagaci wale ba dɔ faga o fali o kɛra lafiya yɛrɛ olu ma ka diɲɛ bɛɛ faga kosɛbɛ yɛrɛ tɔgɔ ɲini Keriba fali ni ɲɔgɔn bɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye koyi fo ni i ka dɔn k'a fɔ Amadu Kuba Keriba nin baba o fana nana tun ta Faransi dɛrɛkɔrɔ kɔ maliyɛnw wulila fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ye taa ka bɔ an bara a y'an ka dugu bila a ko Amadu Kuba o b'a fɔ ani nafolo ta Keriba Samake ka na o ko k'o fɛsɛfɛsɛ k'o lajɛ o ma kɛ tiɲɛ
a ko ye maa min faga kala kunu yɛrɛ ko ka taa n'a barasi a ko o tuma min ye jamanadenw min da ko an k'an tension kosɛbɛ affaire à suivre kosɛbɛ Badiri a y'a samani ka bɔ lɛbɛtɔ kɔnɔ a ka bi bɔli fasi sɛbɛnba Usumani Maluba kosɛbɛ Keriba Tumake Isufa an ye wuli ka jɔ kɛ o kɛra jamana kɔnɔ waati ni waati jamanadenw hakilina ka ɲini k'a dɔn kosɛbɛ min ye Choguel Kokala Mayiga premier ministre ye bi an bɛ yɔrɔ min na ko bi waati kunkurun in na a ka fanga tile 100 a y'o sɔrɔ mun ɲala mun ma ɲa an kan ka mun kɛ Choguel Kokala Mayiga ani maa fɔlɔ min ye sigikafɔ kɛ baro kɛ o de ye monsieur Alseni Kone bi an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲuman s'a ma taalen bɛ taama la Keriba yan'a ka taa an ye ayiwa barodalasigi min kɛ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la fɔlɔ Ala sɔnna ma awoyi an bɛ tɛmɛ ni fasiri ye min ye investigateur ka bi bɔlen ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye vérificateur de la république ye ale sɛbɛkɔrɔ kumana halisa ka kɛɲɛ min ye coronavirus ye ale kunkanko kan coronavirus ale kɛlɛli siratigɛ kɔnɔna la fasoba in a y'a bolo bɔ nafolo caman kan nafolo min ni olu labilara ko ka baaraw kɛ coronavirus ale kɛlɛli kɔnɔna la ka sababu kɛ baloko gɛlɛyaw ani maa minnu ni olu bɛ bɔ u sigiyɔrɔ la ka sigiyɔrɔ ni sigiyɔrɔ ma sɛgɛrɛ ka kɛɲɛ ni fana baara wo barana kan ka ɲɛsin coronavirus kɛlɛli ma vérificateur y'a yira k'a fɔ ko nafolo minnu ni olu bɔra jateminɛw kɔni u bɛ k'a kɛ koyi u b'a yira fasodenw na cɛ o cɛ ni e kɔni kɛlen kɛra ka i dafa nafolomugu nin fɛn fɛn na olu kɔni ka wulikajɔ o sɛbɛkɔrɔ bolo dalen don k'a yira k'a fɔ ko u ye wari minnu dun wari duntaw tɛ investigateur ka bi bɔlen kɔnɔ vérificateur a ka nin kuma o b'a yira k'a fɔ ko faso in kɔnɔna la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔw de bɛ suganti k'olu bila ko ɲɛmɔgɔyaw la o ɲɛmɔgɔyaw siratigɛ kɔnɔna la sa ni min y'a kɛ ka tiɲɛ a fɛsɛfɛsɛli de bɛ kɛ i nɔ kan dɛ kun kɔnɔna la sa ko min ye coronavirus ye ale kɛlɛli kɔnɔna la sa nafolo minnu ni olu dunna dɔw y'u yɛrɛ kɛ nafolobatigiw ye dɔw taara u yɛrɛ kɛ sebayatigiw ye ka sɔrɔ u ye nafolo minnu dun faso nafolo don a ma taa a tagayɔrɔ la a kɔni ka wele ma daga ye nin ye ko maa si tɛna to nin ko la koyi i ye dɛrɛmɛ kelen dun wa i b'a a fɔnɔ min ye ale ka wulikajɔ kɔni o bolodalen don kosɛbɛ kosɛbɛ an da sera ma kunnasini fasiri sɛbɛnw kɔnɔ yan ka yira k'a fɔ a datura cakɛyɔrɔ caman na k'a fɔ o cakɛyɔrɔ caman olu ka coronavirus kɛlɛli nafolo ko a caman ma taa a tagasira fɛ dɛ ni nin ye vérificateur ka bi laseli ye tuguni o bɛ hakilisigi digi fasodenw ma ka yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la nafolo minnu ni u tagara tagasira wɛrɛ mun fɛ ko ko tɛgɛ bɛna da a tigilamɔgɔw kan walasa nafolo u tagayɔrɔ olu na dɔn n y'a fɔ cogo min na investigateur ka bi bɔlen ale don kala se fasodenw ma Awoyi Tarawele Isufa Keriba Tumake babu ɲana kɛ n bɛ hakɛto ɲini kɛ maaw fɛ sabula machine n'a ka machine adamaden n'a ka adamadenya kosɛbɛ kosɛbɛ adamaden Ala ta de ye cɛ kosɛbɛ kosɛbɛ machine bɛ se ka ban waati bɛɛ machine minnu dira bolo fɔlɔ an b'a lajɛ ayiwa waati n'a nataw la ka nin kumakan ninnu ka dilan ka ɲa kosɛbɛ monsieur Alseni Kone an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲuman s'a ma yan ni ka se jamanadenw ka se ka faamuya sɔrɔ a kɔnɔ Keriba Tumake nin tɛ baasi ye machine fagara a ma mɛnɛ n'a ma mɛnɛ kosɛbɛ kosɛbɛ Keriba fasili sɛbɛn min to a kɔnɔ l'observatoire o bɛɛ bɛn a ka bi bɔli fasili sɛbɛn ba EM a y'a yira k'a fɔ a ko ba Maliba n'i y'a ta k'a lajɛ Keriba a ko waati yɛlɛma n'a nana a ko yɛlɛma k'a laban k'a bɛ kɛ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔlen ɲɔgɔn ko ye a ko bi min ye i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ bi Keriba Samake ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛ n'o ye ba Maliba ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ médiaw sanfɛ min ye i k'a dɔn k'a fɔ Facebook Nafiga bugu sanfɛ a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ kumakan min
n'a bɛ ayiwa kalo ka fɔ jamana marabaaw da bi kiriba o de ye jamana in a bɛ se ka lakana cogo min lakana min ayiwa n'u yɛrɛ dɛsɛlen b'a la bi koyi kiriba Samake a ko o kosɔn bi min ye ayiwa kalo ka fɔ an ka lakana tigilamɔgɔw ye n'o ye jamana marabaaw ye Asimi Goyita président Asimi Goyita ka taa se premier ministre Sukali Bukala Mayiga kiriba k'u ka dɛsɛ k'a yɛrɛ la bi koyi dɛsɛ min ayiwa ni o bɛna laban kiriba ko sikasi t'a la koyi o de ye i ka dɔn k'a fɔ Nafika Buguni Jabaranin Bugusan bɛɛ kiriba ko min ye i ka dɔn k'a fɔ Wagner kiriba o ka weleli ye ka na an ka jamana kɔnɔ kiriba Samake a ko a kɛra waleya bi waleya min i ka dɔn k'a fɔ a kɛra tɔrɔsɔn min n'a bɛ jenina bi kosɛbɛ ayiwa tubabulaw fo ka taa se farafinna ayiwa maa si t'a dɔn nin ko a bɛ laban cogo min a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu ye nin ko labɛn hali bi u yɛrɛ sirannen don k'u jɔ a kuma kɔrɔ koyi Wagner ale kana o ye tiɲɛ ye mais jɔn y'a wele kiriba Samake parce que sisan ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ nin ma kofɔta ninnu ye Asimi Goyita a n'a nɔfɛmaw ka taa se premier ministre Sukali Bukala Mayiga maa t'i bolo jɔyɔrɔ sɔrɔ ninnu na bi koyi k'a fɔ fanga ta ani bi cɛ kiriba u ye min kɛ jamana in kɔnɔ ayiwa ni maa b'i bolo jɔ la k'a fɔ ayiwa min lakana bunakun ye kiriba ko sabati sɔrɔ olu la koyi a ko parce que sisan ko a ko Sukali Bukala Mayiga ayiwa i ka dɔn k'a fɔ a n'a bi cɛ kiriba ko sabati ma sɔrɔ lakana la koyi sabati ma sɔrɔ kumakanw na kumakan minnu n'olu b'a yira k'a fɔ ayiwa jamanadenw ka danaya a bɛ se ka sigi jamana a marabaaw ma cogo min na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Sukali Bukala Mayiga ye n'ale jamana premier ministre ye bi kiriba Samake élection a bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ cogo min Sukali Bukala Mayiga ko a ma se ka chronogramme si di hali sa kiriba Samake a ka wuli ka jɔ a bɛɛ lajɛlen tigi jɔ mun de kɔfɛ assise nationale kiriba ko sigi ka fɔ kosɛbɛ i ka fɔ ko n'o bɔra dusukun min na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamanadenw na baara kɛ n'u ye kiriba Samake anw dun b'a dɔn an ka jamana in kɔnɔ parce que sisan ko k'an ka jamana kɔnɔ Maliba kɔnɔ min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ sigikafɔw ye kiriba ko o cayara kojugu sigikafɔ yɛrɛ cayara sa mansa dɔ bɛ min yɛrɛ ta ka min to yen kosɛbɛ hali bi denni kuma o bɛ sen na kosɛbɛ hali bi charte nationale o bɛ sen na hali bi kiriba ko assise nationale kosɛbɛ k'an ka taa o fana la kiriba Samake parce que sisan ko yala o de la kɛ ayiwa bɔda ye an ka jamana ma wa ɲininkali tɛmɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana o jamana kiriba Samake ko jamana o jamana n'i b'a fɛ ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ jamana kan ka kɛ jamanaba de ye jamana fort de ye un état fort pas des hommes forts kosɛbɛ kosɛbɛ makɛlɛnin n'o bɔra il faut avoir un état fort pour que jamana ka se ka bɔ ayiwa degun kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ka a kɛ kumaba ye su ni tile kumaba bu ye a ko se jamana bɔ dingɛ kɔnɔ o kɔni an y'a sɔrɔ ne ka bɔ l'observateur kɔnɔ a ka bi bɔli yan an ka foli b'a ye Anita Isufa gɛlɛya ye maliyɛn minnu sɔrɔ Niger jamana kɔnɔ olu kɔni u ye fasoba in lasɔrɔ ko ye nin ye kunnafoni ka sababu kɛ an da sera a ma ka yira k'a fɔ ko gɛlɛya ye maliyɛn minnu sɔrɔ jamana ni jamanaw la ni an y'a kunnafoni minnu sɔrɔ an b'a da fasodenw tulo kan nin ye Niger ta o kunnafoni ye maa 100 ani maa 9 bɔ ɲɔgɔn ko olu kɔni olu yɛrɛ yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la olu b'a fɛ ka fasoba in k'ale sɛgɛrɛ ko ye ka sababu kɛ tagabolo min ni o b'u kan ye o tagabolo o ni adamadenya tɛ bɛn ko ye ko olu bɛ fasoba in k'u b'a sɛgɛrɛ maa 100 ni maa 9 ye u ye fasoba in lasɔrɔ yan tarata tɛmɛnen Isufa an ka ɲɛmaw u taar'u kunbɛn ɲɛma minnu ka baara ɲɛsinnen don tunkarankew ka lafasali ma olu taara u kunbɛn ko ye ka taa u bila u jabala la n'o o bɛ wele ko maison des migrants maison du migrant ale ye so ne o y'u jabala ye ale bɛ ɲamakɔrɔ maa 109 min nana tarata ye tɛmɛnen sa fa o bɛ bɔ maa 99 olu ye cɛw ye minnu ni olu si la yɛlɛnen don dɔɔnin maa 8 o ye denmisɛnnin ye maa 2 o ye musolaka ye u la u kɔni u nana ka na u bisimila wagati kɔnɔna la u bɛna fɛɛrɛ kɛ ka t'u bɛɛ bila u ka denbayaw la kelen kelen ni migrants ka kunnafoni ye o di a bɔra indépendant ka bi bɔlen kɔnɔ a ka bi bɔlen Isufa babu ɲana kiriba an bɛ to observatoire kɔnɔ a ka bi bɔlen parce que sɛbɛnba a siriya adenw ani a y'a yira k'a fɔ kiriba a ko min ye assise nationale de la refondation a ko min ye bamajiwale maakɔrɔ ye n'o ye
semaye sema kwa kwatikala kirba ma isufa wani yira ko awoni Allah kala ye mi premier ministre gol ko kala mai akwaye wuli ka to bulu da koy mi ikaro ko fo mercredi septembre ko khulsa ani woro septembre ko khulsa bulu kirba a taka ministre da barwala koy mi ikaro ko fo delegation ni kirba ku be tan ga sigina awa segol ko kala mai ya alu ka nyafolike awa asin national la fondation abakala kada kuminta kirba samage kikaro ko fo sugol ko gala maya aka communication ko be nga tiabolo koy minya ikalo ko fo mum man la wage ko ba smage ako ikalo ko fo ruka cheba ako ya wala ka fo minya awa ikalo ko fo sugol ko gala maya awa e wala min bimbolo ni ko nte am fala ko koy ko ba smage mo de fo awa kikalo ko fo siga fo ruka mangala malikuna ngoy ako mo dem ko bi siga fo kelmi no lube o dafe ka bo o dafe ako de ikalo ko fo ako dalje koy projet akon dalje ko ba mage ko ni sogal ko la mega e ko ni iba fe ka baraw ko nya bolo an awawag ko sima ko ko bla ka sama la ko minye akon dalje ko ba ebi nyeshi olemma ko na awale o barake jona awa ikalo ko fo an na seka sika ko ni ko ni akon me ko amero me ko di minye ikalo ko fo assise national mi assise national de la fondation ni bakmala ako o ta an volaye sabla o na wani kokura de jamana kono awa ko ni nanta ban wati do ako ni alta kalaje ako minye ikalo ko fo benga wale ko lo nye ke mu masiatel de l'Algérie kirba smage no semay ako ni alta kalaje sugal ko la mega awa wale amnu be ebolo ni non be ko lo nye munu fora jamana ngoro ka ko koy donc le femme na an kuma nu kan ka teme bi amero me ko bi jamana dembe la jole nyebe ela be shire no kan na me minye ikaro ka fo akon dalje kelba samage awa o kabla am marche rapidement ako mi DDR awa o lubera jole bi awa anga mamnu no le marfo bla ka kelmena bla ka marfo bla kelba ako no lubera jole kan ka sa utaro la ko mi kan sa arme ko no ka tayi munu kan ka wato monon kan ga dimunu ma munun kan ga kemiye kelba samage kiki inyeshi uluma ako ni anza kalaje abe wati jambobbi kuma de besela ni wala nushi te ka ke awa ko ikalo ko richard mun yoye ko aba ata gouvernement awa ala no sama wule kungoy mi yasmi ko ta ka tasa ka premier ministre ma anaka gouvernement kelba ko richard jamba na belin ko kono bi ikalo ko sema ko ka ba chuwa sinina kama Mali aya sama liga bolo so ko awo akabi boli silil alumo anga fuli bayi akita isufa amedo fasiri kono alsa mi bamana nete alega kuna funi ne ka bo bololo sanfɛ atara nanye office malien de l'habitat alega kene kono koyi isufa fasiri aya yira ka fɔ ko office malien de l'habitat ko ni ako bane koyi ka sababu kɛ u ka ɲɛma min n'ale be sa n'u ka directeur général ni ye ale be a mɛna dɔɔni o fasiri aya ka fɔ ko nanfigiya tɛ ko fɔta de don ka sababu kɛ office malien de l'habitat a bɛ marabolo min na bi k'a bɛ dingɛ kɔnɔ ko ni a tɛmɛna nin kan dɔrɔn ko a bɛ tunun ko ye ka sababu kɛ ko jurujugu dama dama de bɛ office malien de l'habitat la bi ko n'i y'a jate minɛ min b'a ɲɛmɔgɔya la bi Isufa ko ale ye maa ye maa min ni Ibrahim Bokar Keita ale denkɛ Karim Dagawuli teri de don ko Ibrahim Bokar Keita ale ni Karim ko olu kɔni olu da bɔra Mali ko la ko ye ka sababu kɛ u ye tiɲɛni min kɛ ka ɲɛsin fasoba in ma ko n'a ma ɲɛ ko olu jɛɲɔgɔn bɛ baara bolo bɛ ko kan yan ko yɔrɔ ko ɲuman tɛ kɛ halisa dɛ office malien de l'habitat k'a bɛ cɛ min bolo bi ko tiɲɛ yɛrɛ la ko a kɛta ye dunkojuguya dan ye a ta ye tiɲɛli dan ye ni min ye nafoloko tiɲɛli ye ko ye a ka welewelema de ye nin ye bamananɛti o kɔnɔna la ka yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ɲɛmaa min don a ka ko tagabolo a fansi man ɲi dɔgɔkun tɛmɛnen an da sera a ma yan ka yira k'a fɔ ko a ye marché dɔ di sira imo maaw ma sira imo maaw ko u ka taa logement minnu la baara ni u ma se ka o baaraw kɛ ni o wari bɛ taari jɔ fɔ miliyari 1 ani kɔ la wa ko o ɲɔgɔnna camanba de waleyaw bɛ office malien de l'habitat kɔnɔ bi dɛ k'an bɛ don min na ko bi ko ale office malien de l'habitat a jiw n'a courant ko u tɛ ka se k'u sara ka ɲa ka sababu kɛ ko jurujugu caman de b'u la wa k'a bɛ dingɛ de kɔnɔ
ko ni y'a ye k'a bɛ dingɛ kɔnɔ ko ɲɛmɔgɔ jugu de bɛ ɲɛfɛla la koyi n'o ye office malien de l'habitat a directeur général yɛrɛ ye k'a ka ko k'a tagabolo man ɲi dɛ ko vérificateur bɛ ka mun de kɔnɔ n'a ma ɲa kuma wɛrɛw kun bɔra kɔrɔlen a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka marché passer ani mɔgɔw cɛ marché minnu ni olu passer cogo man ɲa sira ta o y'o dɔ ye ko n'i y'a jateminɛ sirabaka ko minnu fɔra nin ye sira ko fɛnɛ na ko sira maaw k'olu ka kan k'u yɛrɛ ɲini ko ye ka sɔrɔ u ka ɲɛma min n'ale bɛ n'o ye Seydou Kulubali ye Seydou Kulubali min marché caman dira ale ma fasoba in kɔnɔ n'a ma baara kilasi kɛ ka ɲa ko ko o dun fana k'o bɛ jamana ɲɛmɔgɔya ɲini na dɛ k'a ye nafolo ninnu bɔ min a ye nafolo ninnu bɔ cogo min na ko a kan k'o ɲɛfɔ ko ye marché minnu dira Seydou Kulubali ma ko Seydou Kulubali ko ani nɔ minɛ kan kan a ka marché ninnu minnu ma baara ka ɲɛ a ka wala fasodenw ye nin ye kɛlen k'u datu u ni Seydou Kulubali ani office malien de l'habitat olu cɛ marché olu kɛlen k'u datu olu la ka yira k'a fɔ ko tiɲɛ la ko nɔgɔlen dama dama de b'u ni ɲɔgɔn marché jugu kosɛbɛ marché jugu kosɛbɛ nafolo jugu marché Fasiri bamananati ale ka laselen don bɔlɔlɔ kɔnɔ bi sɔgɔmada in yɛrɛ la koyi Keba babu ɲala Keba an bɛ to Fasiri di sɛbɛn kɔnɔ koyi la tribune libre a ka boli Keba k'an ka taa Bagineda Bagineda ale man jan Bamakɔ kɛrɛ Keba ɲuman ko Fasiri sɛbɛn Abdurahmane Diko a ko a ka taa i ka dɔn k'a fɔ cantine scolaire la koyi a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ odeur de magouille a Bagineda Keba ɲuman Fasiri sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Bagineda école so ye Keba k'i ka dɔn k'a fɔ Bagineda commune Keba ko yurugu ka ɲɔ ɲalen don école so ni ɲɔgɔn cɛ bi koyi min ye Muntugula ka taa se Gombara fo ka taa se Bagineda ani Thiele Keba sake ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko ninnu kɛra école so ye école so minnu ni ayiwa i ka dɔn k'a fɔ école so dɔw bɔyɔrɔ ka jan ni k'i kunda école so kan koyi Keba ko wulikajɔ k'a kɛra joona min ye procureur de la commune procureur de la République près le tribunal de grande instance de la commune 3 wulikajɔ kɛra ni ka ɲɛsin ma k'a fɔ waleya min bɛ kɛla yen bi Keba k'a tɔɲɔ ka bɔ écoledenw kan koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko ni i ka dɔn k'a fɔ cantine scolaire Keba ko tɔgɔ de b'a la yen ko cantine scolaire sabula écoledenw bɔyɔrɔ ka jan wa dugumisɛnninw ka jan ɲɔgɔn na ni ka ninnu ayiwa commune ninnu na sɔrɔ Keba a ko min ye écoledenw ye ko dumuni k'a tɛ kɛla ayiwa u sago la bi koyi Keba kamalenkɔrɔ ka dumuni a ko n'i y'a dalen Keba k'a prix f'i ye k'a ka bon hakili ma Keba a ko min ye surfacturation ye a ko de ɲɔ ɲalen don bi kosɛbɛ koyi nafolo bunakun Keba ko de ɲɔ ɲalen don bi min ye i ka dɔn k'a fɔ bayanfɛnw ye olu ka dɛmɛ minnu n'a bɛ taa Keba ko a tɛ se ekɔliso la abada Keba a ko min ye ayiwa jamana yɛrɛ marabaaw ye olu ka dɛmɛ minnu n'olu bɛ se Keba ko a tɛ se ayiwa i ka dɔn k'a fɔ ekɔliso ani ekɔlidenw ma abada Keba Sumake a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ labɛn cɛjugu min n'a bɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ cantine maaw ani i ka dɔn k'a fɔ école marabaaw cɛ Keba ko o labɛn Keba ko o ye waleya cɛjugu ye k'a bɛ senna a mɛnna kosɛbɛ koyi min ye surfacturation ye Keba dumuni min n'o o bɛ sɛbɛn Keba ko o ma di n'u ye bɔrɔ kelen kɛ u b'a kɛ bɔrɔ kelen u b'o kɛ bɔrɔ kelen Keba a ko cogo di a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko a bɛ waati jan bɔ bi min ye i ka dɔn k'a fɔ Bagineda commune nin waleya in bɛ sen na awa maa o maa n'a nana k'i bi i da don nin ko la Keba a ko u b'i fiyɛ k'i fiyɛ ni min sɔmina k'i bɛna a ka na bɔn Isuba o bɛ fɛɛrɛ ɲini la dɛ hali ni bɛ to a la ayi o kɔni ni do cɛ ina ma fa ka ca dugu Keba Isufa Fasiri ko a ko nin waleya cɛjugu a ko a labɛnbagaw Keba k'u dɔnnen don koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ tɔrɔmɔɲɔ maaw bɛ yen nɔ école yɛrɛ a bunakun kan koyi CIS yɛrɛ kɔnɔna la Keba k'olu ka 30% ko monsieur 30% o sɛbɛnnen don k'o bila kosɛbɛ Keba dɔ bɛ yen maaw bɛ yen o ye 20% ye o sɛbɛnnen don k'o bila n'a jiginna dɔrɔn ko n ka 20% mana bɛɛ ka na ta
kɛlɛ kɛ a ko n'i y'a ta kalankɛ a ko ni nafolo bulakun olu bɛ tilala waati bɛɛ lajɛlen koyi ni ye e k'a fɔ Bagineda a la lamini a ye kɔlɔso kelenkelen bɛɛ lajɛlen Keliba Samake min ye kantunu ye bi ko vérificateur général k'a ka fara ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ koyi ka wuli ni ka taa nin yɔrɔ ninnu lajɛ sabula maire min bɛ yen Keliba n'u k'a ma ko Saliya Jara a ko nin ka a ka weleli ka ca min ye pôle économique bolo Keliba Samake a bɛ na cogo min na a bɛ taa ten a fana n'a ka mugu de bɛ na o n'a ni mugu nana a wulila a bɛna mugu tila k'i kɔ don Keliba Samake a ko a bɛ ɲini ka tɛmɛ bi koyi min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ vérification générale Keliba k'a bɛ t'i ɲɛfili nin yɔrɔ in fana la fadiri a y'a sama ale ka bɔ tobi nin nɔbɔli kɔnɔ a ka bi bɔli tobi nin kɔnɔ a bɛ taa ayiwa Isufa wagati ale kɔni kuruna nka nin ye welewelemada kɛ halisa k'a ɲɛsin fasodenw ma ko n'i ka bana dogo i t'a fura sɔrɔ radio fréquence sanfɛ yan nin ye Keriba ni Isufa yɛrɛ ka welewelemada kan ye kosɛbɛ a yira k'a fɔ ko an kɔni an mago bɛ dɛmɛ na radio in an bɛɛ ta don a ka d'an ye sini ma don o don an bɛɛ k'an mago ɲa la an si ni dɔngɔ tɛ an k'a mɛn don la ko radio kunkan tɛ ka bɔ kuranko o de bɛ an bolo yan bi an kɔni an bɛ wele da welewelemada kɛ ka sababu kɛ an mago bɛ dɛmɛ na walasa an bɛ se k'an ka kuran facture ka u sara ko ye ka sababu kɛ o kɔni o cayalen don an bolo kɔrɔ bi ni maa min b'a fɛ k'an dɛmɛ sa an mago b'i ka dɛmɛ na i bɛ se ka weleli kɛ Madame Jara Kajatu Tarawele ka nɛgɛjuru sira la ni o ye 76 39 55 64 walima ni i ma se ka Kajatu sɔrɔ 76 39 55 64 la i bɛ se ka na radio fréquence sɔrɔ a yɛrɛ la n'i nana yan Kajatu Tarawele Yasin Daw i b'u sɔrɔ yan a ka ca Ala fɛ kuma dɔ la Keriba yɛrɛ bɛ sɔrɔ yan nka n'i ye olu sɔrɔ i tɛ fa jigiya kɔrɔ an bɛ welewelemada kɔni ko o ɲɛsi bɛɛ ma foli an b'a di bɛɛ ma Madame Tarawele ba Ajasato Tarawele ale filɛ nin Maɲamugu projet la kani sɔgɔma sanga ni wagati musokɔrɔba a ka radio a bɛ fréquence sɔrɔ la sanga ni wagati jamu ninnu a b'a lamɛn an b'a sɛbɛkɔrɔ fo Kajatu Bangura kɔni Torokɔrɔbugu ka foli ko di Amina Siribe ma Mali farasi min ye wulematu si ye ale filɛ nin hippodrome na an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman bisimilayi la micro juru Keriba Samake Yusufule Yusufa nɛgɛ kɛrɛfɛ juru Awe Tarawele aw kan bɛn sini inchallah bi taa an ma ɲɔngiri a kan wele kan sɔrɔ 77 16 65